Kɔni baasi t'aw la? Alihamudulilayi, Ala ka wula hɛrɛ d'an ma, Ala ka sabu ɲuman k'an ye. Sɔli ala rasulilayi. Wula bilara, an b'a fɛ ka don ka bi su in ta nafila di mɔgɔw ma. Bi su in ta nafila bɛ bɛn sunkalo su 7nan ma. An b'a fɛ ka don ka sunkalo su 7nan nafila di mɔgɔw ma. Bi su in ta nafila bɛ bɛn arakan 6 de ma. Arakan 6 in na, arakan kelen o arakan kelen, i bɛ fatiya siɲɛ kelen kɛ. N'an k'a ma ko bisimilayi sɔrɔ, i b'ale siɲɛ kelen kalan ka sɔrɔ ka kulu huwa siɲɛ 7 kalan. Arakan kelen o arakan kelen, fatiya siɲɛ kelen, kulu huwa siɲɛ 7 7, a bɛ bɛn salam bila ko 3 de ma. Kitabutigi ko ni maa min ne sera ka bi su in ta nafila fana seli, Alahu taala b'i sɔn baraji la i n'a fɔ maa min ye dinari wari 5000 kɛ sarakati ye k'a di fantan ma Ala jaati kama, k'o tigi kan ka baraji min sɔrɔ, k'Alahu taala b'o ɲɔgɔnna d'i ma. A ko ni maa min ne sera ka bi su in ta nafila fana seli, k'Alahu taala b'i sɔn baraji la i n'a fɔ maa min ye darihamu 5000 kɛ sarakati ye k'o di fantan dɔ ma Ala jaati kama, k'o tigi kan ka baraji min sɔrɔ, k'Alahu taala b'o d'i ma. A ko ni maa min ne sera ka bi su in ta nafila fana seli, ko Alahu taala b'i tɔgɔ sɛbɛn alijinɛdenw fɛ. Ko maa min sera ka bi su in ta nafila fana seli, ko Alahu taala b'i tɔgɔ sɛbɛn alijinɛ kɔnɔ. Hali kiyama don n'i sara, i kan ka taa alijinɛ min na, ko Alahu taala b'i tɔgɔ sɛbɛn o alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma sa fɔlɔ. Ni maa min ye bi su in ta nafila seli, a ko ni maa min ne ye bi su in ta nafila fana seli, ko i y'a seli ka hamina min to i la, ou bien ka laɲini min kɛ Alahu taala fɛ, ko Alahu taala b'o o laɲini dilan i ye. Ou bien i y'a seli ka dugawu kɛ i yɛrɛ ye, ou bien i y'a seli ka dugawu kɛ i ka mɔgɔ dɔ ye a ka jɔrɔnanko dɔ la, ou bien i ka mɔgɔ dɔ ye a ka ɲɛnɛmaya kɛcogo ɲuman dɔ la. Ko n'i y'a seli ka dugawu kɛ i ka maa o maa ye, ou bien i ka dugawu kɛ i yɛrɛ ye mako dɔ la, ko Alahu taala b'o mako dilan. N'an y'a kɛ, Ala k'a minɛ. An y'a kɛ ka hamina minnu to an na, Ala k'olu dilan. Ala k'an sago d'an ma, Ala kira hɔrɔma kosɔn. Sɔli ala rasulilayi wa salam.